Conseil des ministres ni ata kala yana le bolo dala wa jumado ni obena no bam ko le tan shege masamba fulani muga anifla kadira ka fo mum tale ke chapitre de communication la an ministre muni ale ka bala ni jelim me kena ko ma ale ni ka se ka sigida kala ka do nyona kibaye ka fo mu be tale ke aka kuno fulula ko conseil des ministres la aya jira ka fo ni wati laban nunu la coronavirus bana ko jatu ya mine ka jotemna aya ka fo ko wa dogun tamalo la ana mu yila mawla ko ulu ko ni akacha ala doni o de la kibaye ka fo janto la ko o korocogo o kaɲi jamana ɲɛma fana a ye hakilina ta k'a fɔ ko a b'a ɲini jamanadenw fana fɛ ko o ka a fɔ ma ko yɛrɛ taganaw mesure barrière minnu bɛ tali kɛ ka se ka maaw taga coronavirus bana ma maaw ka se ka o matarafa cogo min na a y'o welewelema kɔni da ka ɲɛsin jamanadenw o ma yaasa an bɛ se ka an bana kofɔlen in kɛlɛ cogo min na n'o bɛ tali kɛ coronavirus bana la o kɛla jamana ɲɛma fana ka laɲini ye Bamako Novembre tile 18 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnon officier de l'ordre national